Ouais. No, yiri dɔ bɛ b'a fɔ ma ko ngiliki. Est-ce que bɛ se ka dɔɔni dɔ d'a ma ngiliki kan? Ngiliki dɔnni baden de bɛ ngiliki la k'a daminɛ ngiliki filaburu la ka na fara la a dili la a bɛɛ bɛ mago ɲɛ. Ok, Adama. I y'a faamu. Adamaden min bɛ yen ni kɔjuguya fanga bonyana i kɔjuguya fanga bonyana fo ka taa dama tɛmɛ bɛɛ bilali kɔnturu la kana fila kɛ a kɛ ala kama a kira kama taa ngiliki dili bɔ a dili i ka n'a kɛ daga kɔnɔ i ka ji k'a kan i k'a datugu k'a bila tile 7 k'a kan i k'a ko kana n'o koli kan dɛ n'i mɛn'o koli kan hali den n'a bolila ka n'a yɛrɛ gosi la a bɛ problème sɔrɔ woloden. Awɔ Ngiliki. Hali woloden n'a bolila ka n'a yɛrɛ gosi la cogoya dɔ la a bɛ problème sɔrɔ ngiliki de b'o kɛ. I b'a datugu de tile 7 ni tile 7 dafala a ko. Mɔgɔ min ko k'a ɲɛ tɛ fɛ ka da i kan n'a ɲɛ dali kan i kolen kɔfɛ ngiliki la tile 7 la n'a ko k'a t'i to yen ala bɛ fɛn dɔ yira a la a ma sigi ni min ye. I y'a faamu. A tɛ sigi ta la dɛ. Non n'a ka di ye i b'a tobi fana mɛ a dajili nin de dɛ ka juguya yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ i la pewu a daji dɔrɔn kana to voilà. Ni n'o banna to ni banna koli la o yiri bɛ kɛ di. Ni banna koli la a ɲaga ta dɔrɔn i ka taa bila ko poubelle kɔnɔ. Poubelle kɔnɔ a tɛ fili sila kan dɛ. Non a ɲaga ta dɔrɔn i ka taa bila ko poubelle kɔnɔ. Ok. Voilà. Merci beaucoup.